Komanyare cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ foli ni tani d'aw ma Bois Jabate nin y'an sigilen ye kunnafoni kɛnɛ kan hakaja do bɛɛ lajɛlen na dugujɛ kando fɛn min y'an karamɔgɔ ye Dankɔrɔba nin waati in na a bɛ wuli ka jɔ la fɛn min ye kunnafoni ye o bɛ se ka di jamanadenw ma cogoya min na a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka faso magɛ n'o ye Dakagun ye Segu Sido ani Bazando an karamɔgɔ Daba Tunkara nin waati in na a bɛ taamana karamɔgɔ dun a ka fatiya in ka gɛlɛ ma karamɔgɔ ka wurudu ka gɛlɛ ma a ka nasiw ka gɛlɛ ma a ka kɔlɔsiw ka gɛlɛ ma fɔ ni e y'a fɔ ko an ka karamɔgɔ ka minɛnw dayɛlɛ a kɔfɛ a ye yamaruya di ko n ka dayɛlɛ a ne fana ye sira di ma a dayɛlɛ karamɔgɔ ko an ka don a ka fatiya kɔnɔ an ka minɛnw dayɛlɛ wa a ye yamaruya di an k'a ka cɛso dayɛlɛ wa ne fana ye yamaruya di ma daga dayɛlɛ k'i bolo bila ka don o tuma ni karamɔgɔ ko cɛso ka dayɛlɛ o tuma an bɛ don gadaw sisan fɛn min ye duwawu ye an b'a kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka fatiya in minɛ sabula fɛn min ye jamana ye tɔɔrɔ min b'a kan o dɔnnen bɛ nafolo ko jamanadenw bɛ kule min na o kule dɔnnen bɛ wariko gɛlɛyalen bɛ fo ka taa fɔ k'a to ten sunkalo selen bɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn na k'a kɛ ŋaniya kelen ye o tuma k'a ɲini Alahu Taala fɛ ale min ye se masa ye se bɛɛ bɛ Ala min ye Ala k'a kan karamɔgɔ bonya kama a k'a kɛ maa ɲumanzu ni maa ɲumanbalo kama gɛlɛya Ala k'a duka ka bɔ an ka jamana kan an ka jamana Ala k'a ja Ala k'a basigi a banna dɛ o teliyara dɛ e b'a fɛ an ka kuranɛw dayɛlɛ wa o dayɛlɛ kɛ kuranɛ karamɔgɔ ye da sɔgɔ ani tile taara o a ye da de suwa ani tile taara awɔ kuma jo t'o la o tuma bi ta an n'a naamu nin cogoya in na fɛn min ye duwawu don ye an b'o kɛ bɛɛ lajɛlen ye foli ani tani k'o di kanubaa bɛɛ lajɛlen ma an b'an kɛ fɛn min ye kunnafoni baji ka gadaw nka san'o cɛ an b'a ɲini Amadu Jakite fɛ a ka taa n'a ye sugu o bɛ bɛn Georges Seydou kɔrɔtɔ Ala ma o de bɛna ni guwajɔ ye siga tɛ nin na n'o tɛ tile ma bin ka ban suma ba wololen balan tɔgɔ bɛ di Bois Jabate ne min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma info matin fasiriba n'o ye Sikuba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Sikuba ko a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban dɛ fɛn min ye wulikajɔ min kɛra minnu tun b'a fɛ ni ka jamana ta ni ka dafiri k'a bi pe Arasibach ka fara a n'a nɔkamaw kan fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye o kumana u ye kuma min fɔ dɔwɛrɛ tɛ jalaki min binnen bɛ Mohamed Yusufu Bacili kan a n'a nɔna minnu bɛ n'o ye Vital Robert Job Sulemani Kansayi Mamadu Kone Agibu Makital k'a fɔ yafa ka kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ka bila u ka taa so sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba u ka maa minnu bɛ yen n'o hakili juru caanalen bɛ n'o ye experts ye o maa saba de y'u hakilinata di olu kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi sani jamana yɛrɛ k'a fɔ a bɛ wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ kiiri ka wuli journalistes nɔfɛ i n'a fɔ Arasibachi ani maa minnu bɛna n'a juru la o tuma fɛn min ye jateminɛ ye olu de kan ka kɛ sabula ko wɛrɛw bɛ jamana kɔnɔ minnu ka gɛlɛ ɲɛ kan ka si minnu ma n'olu fura kan ka ɲini min bɛ kɛ sababu ye ka basigi na an ka jamana kɔnɔ Nations Unies u ka nin maa hakilitigi ninnu n'olu ye experts ye olu y'a jira k'a fɔ Mohamed Yusufu Bacili ka fara Vital Robert Job Agibu Makital Mahamadu Kone ani Sulemani Kansayi u minɛ cogo ka t'u datugu sécurité d'État la ani kiiri yɛrɛ bɛ ka taa cogo min kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ buna hadamadenya hakɛ ani ɲɛnɛmaya la sɔsɔli caman bɛ min kɔni ye dangari u ka buna hadamadenya an'u ka seko la o tuma ka kɛɲɛ ni Mali y'a bolo nɔ bila hakilina minnu na ani bɛnkan minnu na olu bɛ laɲini kɛ k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana faamaw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ nin maa duuru yafa bɛ se ka k'u ma cogoya min na ka lafiya bɔda d'u ma sɛbɛnnikɛla ko a ko communiqué dɔ yɛrɛ kɛra min n'ale caruna abrikalo tile 8 o kɛra kunungo alamisa n'a kɛra Nations Unies yɛrɛ a jabala la Genèvekaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kuma in kɔni sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ min kɔni tora o de ye k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana faamaw ye u bɛna mun de kɛ u bɛna wuli kajɔ jumɛn de kɛ min bɛ se k'a to Arasibachi Mohamed Yusufu Bacili a n'a nɔna minnu bɛ yen n'u minɛlen bɛ u bɛ se ka bila cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ninnu ka ko ye a bɛ kiiri de ka bolo kan sabula fɛn min ye wuli kajɔ kunfɔlɔ minnu kɛra o de ye k'a fɔ fiɲɛbɔda ka d'u ma n'u k'a ma liberté provisoire sɛbɛnnikɛla ko o ko in kɔni o kunfɔlɔ ma bɛn sababa ma fo a wuli kajɔ yɛrɛ nana ni ka taa bila sanfɛ kiiriso dɔ la n'o ye cour d'appel ye Bamako yen fɛn min ye kiiritigɛlaw ye olu tun y'a laɲini k'a fɔ fiɲɛbɔda ka d'u ma
ma min bɛ se k'a to u bɛ se ka t'u ka so cogoya min na nka kiri a n'a taabolo a n'a ka danganiyaw bɛ ɲɔgɔn na maa min bɛ n'o ye procureur général ye ale de bɛ kiri bɛɛ lajɛlen jalatigɛ a bɛ kow kunna ale laban na ka laɲini kɛ n'i y'a mɛn tubabukan na pourvoi en cassation o de kɛra laɲini min bɛ n'o y'u ka bila ni ka taa bɛɛ lajɛlen dafiri k'a bila pe sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ko dalen bɛ maa minnu ɲɛkɔrɔ o ye jamana yɛrɛ a kiiriso bɛɛ la kumaba ye cour suprême sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye cour suprême maaw ye sigi kɛlen bɛ ka olu de kɔnɔ sabula olu kan ka wuli ka jɔ ani jateminɛ de kɛ bilali min fɔlɔ min n'a fɔra yala a ka kan wa yala a ma kan wa sɛbɛnnikɛla ko jamana sariya a bolo dalen bɛ ten fo sigiyɔrɔma 3 a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye avocat général min n'o tun ye laɲini kɛ k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛlen bɛ février kalo tile 16 k'a fɔ janga kɛ Arasibaci ani Mohamed ani Vitali Diop ninnu ma sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni nana ni ka dafiri k'a bi pe an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Nations Unies ye u kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ nin ye jango u ka commission min bɛ n'o kɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye jo sariya ye ani buna hadamadenya hakɛw ni jama kɛ o de bɛna ndaraki sabula u minɛ cogo ka t'u datugu sécurité d'état la u ma se ka n'u ka avocats ma se ka ɲɔgɔn ye u n'u ka dɔgɔtɔrɔw ma se ka ɲɔgɔn ye u n'u somɔgɔw ma se ka ɲɔgɔn ye k'o de kɛra fiɲɛ ye fiɲɛ min n'o kɛra a ko o tuma o fiɲɛ in kama olu b'a ɲini k'a f'u ka bila o ni k'a f'u nɔ tɛ ko la u lajɛyara kiiri tigɛla u fɛnma y'u nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko o tɛ kelen ye nka Nations Unies kɔni ale bi jo sariya de fɔ a bi buna hadamadenya hakɛ de fɔ wa olu ka laɲini kɔni ye teliyala jamana gouvernement ka fɛn bɛɛ kɛ ni maa 5 bɛ se ka lafiya ni ka t'u ka so cogo min na kunnafoni bɛ nin ye an ye min salo ka bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli la George Seydou ne bɛ n tigɛ don l'indépendant fasiriba n'o ye Dawuda Sangare a ko ɲamalakaw ka Bakari Togo la George Seydou Bakari Togo la kabini kunasini ale fana hɔrɔnyara ni ka taa ka denbaya la a ko nka a ma bila gansan dɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Bakari Togo la cɛba don sabu min ye kɔɔri sɛnɛ ka don bala faso Mali kɔnɔ min ye APKM k'a tɔgɔ yanga George Seydou i ka kɛ Bakari fɛ i kana kɛ Bakari fɛ a ko Bakari kɔni a ye fɛn dɔ bila Mali kɔnɔ fasiriba ko a ko Bakari Togo la jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ k'a nɔfɛ maa min bɛ ni o ye commune 3 procureur ye George Seydou ni ka jateminɛ k'a nɔfɛ waridunko la n'o ye Mali sɛnɛkɛlaw ka wari min don miliyari 9 a n'a kunkanfɛn fasiriba ko George Seydou min ye Bakari Togo la ye a welela ni k'a ɲininka dalakan na o tuma wari min ni a bɛ sɛnɛkɛlaw ka wagande kɔnɔ wari tununa o tuma tunucogo ma dɔn a la e min y'u ka ɲɛmaa ye a lajɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye Bakari Togo la min ye kalo 1 kalo 2 fo ka taa bila san na George Seydou o taara k'o di Bakari Togo la ma o tuma min ye jateden 1 o ma bɔ min bɛ tali kɛ ale ka ɲɛfɔli kan fasiriba ko n'a dun ma k'a fɔ fɛn kalifalen b'i la a tununa tunucogo ma dɔn a la wajibi e min ye kuntigi e na minɛ min ye Bakari ye George Seydou e san 1 fo san 1 ani kalo 6 o tuma Bakari Togo la a y'o de kɛ kasobonsigi kɔnɔna la o tuma a ye dɔ kɛ san 1 ni kalo 6 a ye dɔ kɛ a ye belebele kɛ détention provisoire la a ye dɔ kɛ a mɛnna fasiriba ko George Seydou min ye Bakari Togo la ɲamalakaw ka Bakari Togo la min ye ayiwa i bɛnkɛ Bakari Togo la George Seydou o tuma nin waati la a b'a ka denbaya la tabarikala a bɛ ka to dun fasiriba ko ani basi o ka d'a ye o faraka to ni basi n kɔni b'a ka to nanugulama kalama kaba to kaba basi awɔ de dɔ kɛra o dɔ kɛra fasiriba ko a ko di George Seydou a ko Bakari Togo la ni k'a to kasokɔnɔsigi la min ye APKM ye ale kalafili kura maa kura kɔni taara ni k'o kɛ ɲɛmaa ye Bakari Togo la bolodongoni na ɲɛsin ma Mali APKM ɲɛmaa kɔrɔ Mali sɛnɛkɛlaw kɔɔri sɛnɛlaw ka jɛrɛjɛkulu ɲɛmaa kɔrɔ fasiriba ko a ko Bakari Togo la a bilala ka taa ka denbaya la nka George Seydou a ma bila fufalaki min ye Mamadu Kasoge ye a ye Bakari bisi k'a sɛbɛkɔrɔ bisi miliyari 4 k'o de minɛ la 4 milliards de francs CFA arabadon bilali poti o sɔrɔla bɛnkɛ bolo fɛn bɛ min ka ca n'o ye fasiriba ko bɛnkɛ banna ye o fɛn bɛ min ka ca nin bɛɛ bɛnkɛ Bakari ka miliyari 20 sara a bi se o b'a kun a se b'a ye fasiriba ko a ko di George Seydou n'i y'a lajɛ nin tɛ Bakari ka wari sarako fɔlɔ ye a ko hakilina jiginna min ye utu kalo tile 10 dɔ tɛmɛnen san 2020 a ko siga kɔni tɛ min na Bakari tun ye fiɲɛbɔ dani dɔ sɔrɔ o fiɲɛbɔ dani k'a ye miliyari 3 ani miliyɔn 200 di o fana ni miliyari 4 tɛ kelen wa wari kɛra miliyari 7 ye wari min kuma bɛ ka fɔ a bɛɛ sarala sa koyi a tɔ man ca bilen kɔni
Fasiriba ko akodi Seydou miliyari 7 millions kɛmɛ fila bɔɲɔngo o tigɛra ka bɔ la min ye san 2020 août kalo tile 10 a ko n'i y'a lajɛ Bakari ye wari minnu sara an bɛ don min na ko bi o bɛ t'i jɔ miliyari 7 bɔɲɔngo la a ko Bakari yɛrɛ nɔ minɛlen don miliyari 9 ani tila Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ka Bakari to kaso bɔnkɔnɔsigi la min kɔni bana sidɔnbaliw de nana cuncuwa kan Bakari labilala ni ka taa yɛrɛ furakɛ min ye kɛnɛyaso privé fila ye Fasiriba ko Bakari kɔni a bɛ labila tuma min na ka taa yɛrɛ furakɛ n'a tuma b'o waati ko kumana k'a kun tɛ bɛn kibaruya jugu kun bɛ mɛn kojugu Fasiriba ko akodi Seydou an bɛ don min na ko bi Bakari kɔni a labilala ni ka taa ka so min ye Mamadu Kasoge a n'a jɛɲɔgɔn kɔni ye fiɲɛbɔda k'a ye o kuma k'a yira k'a fɔ min kɔni ye Bakari ye jalaki mun tun bɛ k'a sɛgɛrɛ faso ka nafolo dunni ko kan hali n'a bɛɛ ma sɔrɔ caman kɔni sɔrɔla Seydou min ye nafolo tɔw ye o kuma k'o kuma nafɔ waati n'a nataw la kiri tigɛra ni jamana bɛ jɛ o kɔ kiri ma tigɛ ban dɛ nin bɛɛ kɔni ye kiri ɲɛbila ko ye kiri ɲɛbila i jalakira k'i wari dun dɔ sɔrɔ i bolo ka sara ka bɔ wari la pour que i ka lafiya i ka taa so ja ko i ma nɔgɔ i ka se k'i munumunu hali bi ko i ma nɔgɔ dɛ n'o tɛ a bɛ tila ka wele dɛ kunnafoni filɛ nin ye Seydou min ye Bakari ye i b'a ye k'a fɔ ale ka bilali a ko siga kɔni tɛ min na maa kologirin wɛrɛ fana kɔni tun bɛ Bakari kɛrɛfɛ o tuma k'olu fana kɔni na bila ni tile fila in na n'o ye Kucala ale président Sikaso Kita Fana nin bɛɛ sigilen bɛ Bakari kɛrɛfɛ ka so kɔnɔ yen kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka kunnafoni don Jabate ni maa min ka kulusi woso ale don i kana yɛlɛ yiri la min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma analyse Umaru Baba Tarawele n fa to a ma nin y'a ka sɛbɛn ye Umaru Baba Tarawele ko hali bi bɛ ko min na a ma ban Amadu Aya Sanogo a n'a nɔkamaw a ko ni jama kɛ fɛn min ye diɲɛ seleke naani kiriboma ye CPI ko a bɛ n'i sen don ko in na dɛ a ma ban ka ban Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ marisikalo tile 15 tɛmɛnen Amadu Aya Sanogo a n'a nɔkamaw Mali kiri yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ fɛn min ye loi dantandi ye fɛn min ye yafa ye o ka k'u ma kiri ma se ka tigɛ cogoya si la ko yɛrɛ ɲɛma dɔ tiɲɛ ma da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko taara mɔndɔ ni k'a datugu i b'a fɔ Jakumabo maa caman bɛ minnu kɔni kun sigilen bɛ ni ka ko in jaabi kɔnɔ ka kiri dajali Aya la k'o kɔnɔ wala maa minnu bɛ n'olu somaw fara min bɛ se k'a to tiɲɛ ka ban jamana sɔrɔsi ŋana minnu bɛ n'olu taara fa nin faa cogo juguya la a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dangɛnɛma cogoya min na min bɛ se k'a to sini ma sini kɛnɛ ma fɔ ka taa buru fiyɛ maa kana nin ɲɔgɔnna kɛ Mali sɔrɔsiw la maa kana nin ɲɔgɔnna dantɛmɛwale kɛ sɛbɛnnikɛla ko jigi kun dalen bɛ fɛn min ka jigiw wari la sabula fɛn min ye Amadu Aya Sanogo a sɔrɔnali donbaw de y'a laɲini kiri fɛ a bɛna ta an ka hakili to a la san 2012 Mali kun ye sɛbɛn dɔ kɛ sɛbɛn min bɛ tali kɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ la k'a fɔ Mali ani Bamanju ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sema ye an ka loi ta loi min n'u k'a ma bɛnkan loi ani kɛlɛba loi sɛbɛnnikɛla ko o sariya min dara o k'o ma tubabukan na loi d'entente sɛbɛnnikɛla ko a k'o loi in avocat de y'o loi in zama diyagoya k'o semo kɔrɔnfɛ kɛlɛ la ni ka n'o don Aya ka ko la sɛbɛnnikɛla ko o wulikajɔ n'o kɛlɛ min kɛra ni k'o ko in da ni k'o bila Amadu Aya Sanogo ka ko la o taara wolo fɛn min na o nana kɛ Mali kiritigɛlaw nana lajɛ sariya kɔni n'a taara a tɛ taa maa kelen ye o tuma fɛn min ye sariya in ye an k'a lajɛ a bɛ se ka boli Amadu Aya Sanogo ka ko ninnu kan cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko kurumanko kɛra fɛn min ye a si dɔnna Amadu Aya Sanogo a ko kiri jaabi nana bɔ ka bi tali kiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ min kun kɛra Sikasokaw fɛ yen k'a fɔ fɛn min Amadu Aya ye ko ɲɛ ka ɲini o bɔra la koyi kiritigɛlaw ko o tuma nin loi min dara n'o ye loi kura in ye an k'an jigi sɛmɛ loi kura in na o nana kɛ sababu ye Amadu Aya Sanogo ka ko yɛrɛ mɔndɔ k'a bila ye ko min ma loi d'amnistie ko yɛrɛ ka bila ye ten maa minnu fara u fara cogo di jɔnni y'u fa u su donna min u kolokisɛw bɛɛ bolola fɛn min ye test d'ADN o kun kɛra a ko wulikajɔ kun kɛra san 2016 kiri min kun daminɛna Sikaso tiɲɛ ma se ka dɔn jɔnni ye mun kɛ jɔnni da b'a la jɔnni sen t'a la sɛbɛnnikɛla ko yɛrɛ tiɲɛ ma se ka dɔn cogoya si la ko taara datugu ten sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa minnu dun fara u fara fa cogo juguya de la koyi sabula san 2012 mɛkalo tile 2 a n'a tile 3 ni ɲɔgɔn cɛ Amadu Aya Sanogo u ye coup d'état langolo min kɛ o de kɔni sababula fɛn min ye ATT o masuruna maa minnu tun bɛ n'o ye sɔrɔsi ye olu kɔni nana lajɛ k'a fɔ u bɛ fanga segin a minɛ kɔnɔ a cogoya la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye u ka laɲini o ma sabati a nana kɛ kɛlɛw ni ɲɔgɔn cɛ Amadu Aya Sanogo u ye maa caman fa kisɛ la nka dɔw bɛ u y'olu ɲɛnama minɛ ni ka t'olu lasago maa minnu ɲɛnama minɛna ka t'u lasago sɛbɛnnikɛla ko i
b'a fɔ ko yɛrɛ de y'u ɲɛmakin u ni futinɛna ka kɛ ni maa ninnu kan u sen sirilen don u bolo sirilen don u nana laban su dugu fila fɛ ni ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛsiri k'u senw n'u bolo siri k'u kɛ kamiyon kɔnɔ ka yɔrɔ min magwɛ o de ye jago ye jago ka taa dingɛ lahaw ta baseni ni ka maa ninnu jɔ dingɛ da la ka marifa jɔ u la ka mugu ci u bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko ni k'u bɛɛ lajɛlen bi dingɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ k'u datugu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ye ani ɲɛɲinini nana kɛ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ faali kɛra siga t'a la maa minnu bɛ n'olu somaw tora siga t'a la jamana yɛrɛ ka hɛra ani jamanadenw de ni tiɲɛna siga foyi t'o la nka ko nana datugu i n'a fɔ kiiritigilamaw y'a laɲini cogoya min na ni ka taa bila yen jɔyi sɛbɛnnikɛla ko minnu somaw fara n'olu ye dɔ minɛ ka bila da k'u mankan suma a ko fɛn min ye kiiritigilamaw ani josariya tigilamaw ye olu ma jɛ an bɛ don minɛ ko bi sabula cour d'appel ka jaabi bilen kɔfɛ ni k'a da maaw tulo kan fɛn min ye jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma commission nationale des droits de l'homme n'a ɲɛmaa ye Agibu Buware a kun ye sigi dɔ kɛ débat dɔ la jabaraninw na a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye cour d'appel ye a ye jaabi min kɔni di appel ma kɛ o b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye an ka jamana kiirisow la Amadu Aya Sanogo ka kiiri banna nka min bɛ n'o ma ban o de ye CPI ta ye sabula jo bɛɛ lajɛlen bɛ CPI bolo an bɛ don min na ko bi Amadu Aya Sanogo ka dossier ni k'a woloma tiɲɛ bɛ se ka bange cogo min na o cogoya kelen la fɛn min ye an kɛra radio privé dɔ sanfɛ magistrat kwale dɔ bɛ n'o ye Dramani Jara ye Dramani Jara ale fana da magara kuma in na a y'a jira k'a fɔ dossier in bɛ se ka dayɛlɛ CPI fɛ wa CPI bɛ se ka lawele nin ko in na a kana ko in zeni min bɛ se k'a to ko yɛrɛ tiɲɛ ka da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko o waati kelen fɛn min ye cour pénal international ye a maaw nalen bɛ an ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ ye badenya ndolandan kɛ u bɛ ka da sumusumuli kɛ u bɛ ka ko in ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla k'u nalen bɛ min na Amadu Aya Sanogo ka ko in u bɛ ka senni de daminɛ yala CPI a bɛna mandat d'arrêt da Aya kan wa a n'a nɔkamaw kan wa a tɛna da u kan o ɲininkali tɔmi bɛ nka min kɔni sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ nin kiiritigɛla kwalen fila min bɛ yen n'u bɛ kiiri dɔn n'u bɛ sariya dɔn olu kɔni ye kuma min fɔ siga t'a la o de ye k'a fɔ kunnafoni bɛ min sɔrɔ la ni lakika do de ye k'a fɔ CPI bɛ ka dossiers labɛn u bɛ ka sɛbɛnw labɛn ni kana Amadu Aya Sanogo ni kana nɔfɛ a n'a nɔkamaw ni ka t'u kiiri kura ye sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛw i ka sɔ bi da fara n'an ka dɔ k'o ka fara k'o kɛra Aya ta ye sabu waati min kiiri yɛrɛ ye fiɲɛbɔ dani d'a ma o suma k'o dugumajɛ i b'a fɔ jɛgɛji bɔnɛ jakuma tɔnna Aya yɛrɛ taara politiki meeting de sigi Segukaw fɛ yen Tigɛlumani Panlangolo fɔ sɛbɛnnikɛla k'o de kɛra sababu ye ni ka diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ an bɛ don min ko bi n'a kun b'a dɔn a t'a kɛ sabula Aya ka dossier hali ni Mali ma dossier ta ka di CPI ma u ko min ma tubabukan na k'i auto saisi ko CPI de bɛn'o kɛ o kuma ye ko lawuli kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ analyse kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Soru ne bɛ tigɛ don a don soir de Bamako wula fasiriba n'o ye Laya Jara baya bada Laya Jara Georges Soru a ko bamanciya wale mun kɛra Agelo kɔ Georges Soru n'i y'a jateminɛ min ye Tchadikaw ye u ka bolofara min bɛ MINUSMA la Georges Soru min ka tɔɔrɔ jugu ta k'olu sɛgɛrɛ jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ Georges Soru siga kɔni t'a la min ye MLA ale kɛlɛkɛcɛw ye e ko olu de kɔni tun ma u yɛrɛ kɛ bamanciw ye de fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ banfila fila de bɛ maa kelen kunkolo la min ye MLA maaw ye olu de kɔni ye marifa ta min ka kɛlɛ ka wuli jamana kama Georges Soru an bɛ don min na ko bi tigɛnɔbila kɛnbɛ tigɛnɔbila baara mun daminɛna o de ye muguci ka jɔ ani ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen kɔni jɛnna na a ye min ye Mali ye a tɛ tila fila ye o tuma ni Mali dun tɛ tila mun ni bilalen bɛ an ko baaraw boloda min y'o taamaw bɛ sɛnɛ n'o ye accord d'Alger ale bɛ fɛn caman maana Georges Soru an bɛ don min na ko bi hali n'a baaraw dɛsɛmɛ ka kɛ fasiriba ko siga kɔni tɛ min na bamanci kɔrɔ ninnu minnu ye Mali lase ni degun jugu ma Georges Soru o kuma ko banfila fila mun b'u kunkolo la waati dɔ la MLA maaw don waati dɔ la terroriste don i ye nin ye fasiriba ko Laya Jara a ko jateminɛ min kɛra a ko min ye jɔkun tɛmɛnen n'o bɛnna juma tɛmɛnen ma Georges Soru min ye Tchadikaw ka kɛlɛkɛcɛ k'u to u dagayɔrɔ lakana baara la faso Mali kɔnɔna la min kɔni ye bamanci dɔw de filɛ ka firingan k'u kan n'u tun b'a dɔn u t'a sen fila Georges Soru min ye Tchadi kɛlɛkɛcɛw ye u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye dimiw dimi bɛ ka don Mali la k'a dimi bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ an na Georges Soru min ye ni bamanci ninnu u ye mugu file Tchadi kɛlɛkɛcɛw u y'a fili u nɔfɛ Georges Soru k'a kologirinya a ma ɲa min ko Tchadi kɛlɛkɛcɛ maa 4 tora sisi la nka min ye bamanciw ye maa 40 ani kɔ payi o ɲɛna
fasiriba ko yansedu min ye bamanci nunu ye mobili ka taa bila u ka kɛlɛkɛminɛw na o kuma ni ka taa bila u ka telefɔni an'u ka sɛbɛn caman na nin bɛɛ lajɛlen kɔni salula u nɔfɛ fasiriba ko min kɛra la kuma jugu ye o de ye ordre de mission dɔ kɔni yera u ka mobili dɔ kɔnɔ yansedu min bɔra emela maaw fɛ o kuma emela ka cɛdenw ordre de mission dir'u ma ni ka fara terroriste ka taa Mali kɛlɛ i ye ko taabolo ye an ma tila ban nin ɲɛ b'i ye cogo di biɲɛkala ɲinina sen bɛ biɲɛkala kan fasiriba ko Seydou laya jara a ko siga tɛ min na min ye ni ordre de mission ye a kɛra lakika yɛrɛ la min bɔra MLA ɲɛma olu fɛ min ye avrikalo i b'a ye k'a fɔ o tɛmɛnen fasiriba ko Seydou min kɔni ye MLA maaw ye a ko n'i y'a lajɛ tile fɛ MLA maaw don nka su fɛ bamaciw don nin bɛ sidɔn cogo di a tɛ sidɔn fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko be min ye Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ olu kɔni sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ wa baara mun taara k'u sɛgɛrɛ Seydou k'a y'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ o kuma n'i y'a lajɛ MLA cɛba minnu bɛ ni bolokɔni ɲɛsinnen bɛ olu ma o kuma ni ordre de mission jɔn ni jɔn de y'a tigɛ nɔ bila jɔn de ye yamaruya di min ye MLA ka cɛdenw ka taa terroriste dɛmɛ cɛ in tɔgɔ fɔlen don dɛ Musa Atayer ministre de la jeunesse et des sports Musa Agatayɛri kelen a tɔgɔ bɛ journal kɔnɔ yan dɛ ale de bɛ janfa in na a tɔgɔ bɛ yan dɛ fasiriba ko a ko di Seydou min ye Musa Agatayɛri ye n'ale ye gouvernement transition ministre des sports de la jeunesse ye an bɛ don min na ko bi ale kɔni ye min kɛ jamana in kɔnɔ kunun maa tɛ ɲinɛ o kɔ a y'an janfa a ko n'i y'a lajɛ kuma lankolon fɔw Mali k'a buruja Mali k'a tigɛ Seydou Mali k'a nege bɔ an dɛmɛbaaw la ministre de jeunesse in tɛ di a ko ni cɛ kelen ye nin bɛɛ kɛ ka tɛmɛ a dan bɛ Bamako yan an ka ministère kɔnɔ nafolo Mali nafolo n'a fɛn bɛɛ y'a ta ye a bɛ tila ka jamana janfa ministère miliyari ko nege b'ale de bolo min y'a ja ministre don a b'o k'a la fasiriba ko a ko di Seydou n'i y'a lajɛ Musa ale tɔgɔ fɔli tɛ gansan ye ko n'i y'a lajɛ MLA ɲɛmaw la maa min ka kuma bɛ lamɛn maa min bɛ bi n'a ye tabali gosi Seydou a na dɔn ko maa kumana a ko o ye ni cɛba in ye a ko a ka bɔ MLA la ni kana don min ye gouvernement la Seydou ko gansan tɛ fasiriba ko min ye fɛn o fɛn bɛ kɛ MLA maaw fɛ k'a bɛɛ lajɛlen yamaruya bɛ bɔ faaba kɔnɔ Bamako yan jɔn ni jɔn de bɛ ordre di ka bɔ Bamako yan n ko n'i y'i sigi k'i miiri Maliko la a ɲɛ bɛ dɔɔni o n ko i fari bɛ fa di fasiriba ko a ko di Seydou siga kɔni tɛ min na min ye Nations Unies maaw ye u ko nin ko in kɔni bɛ sama maa min ye nin ordre de mission in dilan ka bɔ MLA maaw yɔrɔ Seydou o kuma k'a bɛ a bɛ wele k'a ɲininka k'a dalakan na mun ni mun de y'a bila la ni Musa don e kɔni t'a ka ministère bannen ye ni Musa don dɔrɔn nin y'a ka ministère bannen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako la laya jara ale ka sɛbɛnni don Jabate namara b'a don ɲɛ a t'a dugusɛjɛ ɲa Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jabate namara b'a don ɲɛ a t'a dugusɛjɛ ɲɛ min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Zeniti Bale fasiriba n'o ye Musa Kulubali ye nin y'a ka sɛbɛn ye i da magara cɛ min tɔgɔ la ministre min n'a bilalen bɛ fɛn min ye Mali denmisɛnw ani farikolo ɲɛnajɛ kunna a tɔgɔ de Musa Agatayɛri a ko ni jɛma kɛ a gɛn dɔ la don ni ka bɔ gouvernement na k'o sababuya kɛ i bɔra ka janfa jugu min fɔ o dɔrɔn tɛ koyi a ko jogojugu caman de bɛ min kɛ a kɛlen bɛ ka min kɛ a ka cakɛyɔrɔ la n'o kɛlen bɛ ni ka jamana ɲɛmaaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ye dununfɔ balafɔ a ko n'i y'o ta k'o lajɛ nafolo bi bɔ cogo min n'a ka d'a ye a ko jɛkulu minnu bɛ n'o t'a ɲɛsira la denmisɛn jɛkulu a da bɛ nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de kɔni kelen bɛ gɛlɛya ye Musa Agatayɛri nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛna gɛn ka bɔ gouvernement na a tɛmɛ sabula kulusi ɲiginnen ka fisa n'a jeninen ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiriso min n'o dilen b'a ma denmisɛnw ani farikolo ɲɛnajɛ ni minisiriso belebeleba in dilen b'a ma sɛbɛnnikɛla ko Musa Agatayɛri a kɛlen bɛ k'a kɛ bafa ani kilicɛ ye sabula Musa Agatayɛri n'a mago bɛ fɛn o fɛn na k'a fɔ a bi sariya bonya nafoloko la a mago t'o la a bi min fɔ a ye na ni wari ye sisan wari dun tɛ DFM na papier de bɛ yen o tuma fɛn min ye wariko ye Musa kɔni ka wariko k'a ka jugu fɔ ka taa fɔ k'a to ten
Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu ye kunnafoni min sɔrɔ Musa Ag Atayer a ko fɛn min ye a ka ministère maracogo a ka wari duncogoya k'u mɛnna maa ye la u ma deli ka nin ɲɔgɔn na ye sabula fɛn min ye jamana nafolo minɛ ko juguya ye ka wari yɛrɛ kɔni kɛ k'a cɛ bafa ni kilicɛ ye a ko Musa a b'o de la an bɛ don min na i ko bi wa a bɛ min laɲini dɔwɛrɛ tɛ koyi a kɛlen bɛ ka maaw de sara ni k'u bila réseaux sociaux kan ani fɛn min ye agence de communication dɔ talen b'a bolo a photo ɲumanniw kumakan ɲumanniw fɛn min ye publicité olu de b'o k'a kan a ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko in kɛlen don misibo kɛnɛ de ye koyi a kunna n'a cɛ ka ɲi jukɔrɔla tɛ se ka filɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Musa Ag Atayer ye Sema ka nin ministre in a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye rebelle kɔrɔ ye n'a y'i diya i bɛ se k'o f'a ma e ko rebelle y'a yɛrɛ a dabilara a fɛ wa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ min kɔni ɲini o de ye yɛrɛ jira ye i b'a fɔ seliba kalo min ka d'a ye Facebook kan j'aime commentaire ani fɛn min ye kɛriniw ye k'o k'a ka photo kɔrɔ a bɛ nin dɔrɔn de ɲini k'i yɛrɛ mandiya kɛ tɔgɔ ɲini k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ka gɛlɛya caman dalen bɛ minnu sɛmɛnen b'a la a kɛlen tɛ se ka di u ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ka ministère an bɛ don min na ko bi nafoloko kɔni ɲɛfosi de t'a la sabula Musa kɔni kɛlen bɛ ka juru kari ministère k'a la fo ka taa fɔ k'a to ten n'a kan ka wuli ka jɔ kɛ weekend fɛ a ka taamaw a bɛ min bila a ka juga la weekend o weekend a ko fɛn min ye DFM kɔni ye o sɛgɛnnen b'a bolo sabula fɛn min ye nani wari ye o de cayalen bɛ wari dun ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la sariya dɔw de bɛ jamana kɔnɔ minnu n'olu bi taama min bɛ se k'a to fɛn min ye wariko ye o ka se ka ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko Musa Ag Atayer a dɛsɛlen bɛ ka nin sariya bɛɛ lajɛlen bonya a kɛlen bɛ sababu ye fɛn min ye DFM yɛrɛ baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye cadre ni cadre ye olu yɛrɛ kɔnɔ gannen don e ko caman bɛ yen olu tɛ ka taa ministère wɛrɛ la wa sabula a ka ministériso la a ka comptable matière min bi wari ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka wari dongow jira o y'a ye k'a fɔ wari tɛ ka taa a taa sira fɛ o taara yɔrɔ wɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chef de division dɔw bɛ yen a ka DFM na maa caman kɔni kɛlen bɛ ni k'u ka minɛnw labɛn sabula Musa ka nin wari dunba kule in n'ala ma ja kɛ ko in bɛɛ lajɛlen bɛna taa firipi ni k'a bɛɛ lajɛlen kala ta ka da u kun a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Musa yɛrɛ ale de ye ko bɛɛ ye n'i y'a mɛn tubabukan na ordonnateur planificateur exécutant nin bɛɛ lajɛlen ye ministre yɛrɛ ye foyi t'o kɔfɛ bilen n'ale tɛ maa tɛ maa kɛmɛ nin yɔrɔ e kelen ma n'o bɛɛ kɛ wa n'ale tɛ maa tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye DFM ye o kɔni bɛ boli o bi boli sabula ministre dusu ka teli a ti duman fɔ a t'a kama jigin a jamanen bɛ i b'a fɔ kunatɔ kunna ɲimi sɛbɛnnikɛla ko o tuma fɛn min ye DFM ye ale kɔni ye juru ta sa o k'a ta maa o maa bɛ yen n'o ye fournisseur ye n'e kɔni bɛ don DFM da fɛ sport la fɛn min ye DFM ye a ye juru ɲini fɛ sabula ministre ka wari ko don o don nanini ye o de cayalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko ministre in a da bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la k'a sɔrɔ a ka ministriso la gɛlɛya camanba de bɛ a ka ko kɛ juguya a n'a ka kodɔnbaliya o de nana kɛ sababu ye a ka directeur national min bɛ yen n'o bɛ jeunesse kunna Sina Danbele o kɔni o m'a ni sigi jɛ koyi sabula o y'a jira k'a lajɛ bonya ni karama tɛ ko o ko la san'a bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ an bɛɛ lajɛlen ka lagosi sɔrɔ o démissionné la sɛbɛnnikɛla ko o démissionné la k'o sababuya kɛ CNJ yɛrɛ o problème Musa nana ka n'i da don la ni ka taa CNJ bureau datugu k'a sɔrɔ o tɛ ministre ka baara ye o t'a ɲɛsira la sɛbɛnnikɛla ko a ko Sema min n'a b'o tɔgɔ la gouvernement in kɔnɔna na Sema maaw fana u jigilen b'a la fɛn caman na sabula fɛn min ye Sema na taabolo minnu kan ka kɛ ani nabolo minnu kan ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Musa ye a ɲinɛnen bɛ Sema maaw kɔ a kɛlen bɛ fɛn min ye terisira ye kanu sira ni k'olu ta ka bila ye an ka faama kɔrɔ dɔw bɛ yen minnu ye a teri ye minnu ye dɛmɛ kɛ a ka se ka kɛ minisiri ye a kɛlen bɛ k'olu denw da i b'a fɔ Jibiri Tangara den ka taa fara Fɛfɛ Kone denw kan olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan a bolo minisɛri in na foyi kɔni ti kɛ fɛn min ye kulonkɛ ani kuma caman fɔ ye nka n'i ye Facebook kalan ka réseaux sociaux lajɛ i b'a fɔ ko Musa Ag Atayer k'a ɲɔgɔn tɛ minisiriw la sɛbɛnnikɛla ko a ka minisiriso dun n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya camanba de dalen bɛ Musa yɛrɛ a dɛsɛlen bɛ ni ka minnu ɲɛnabɔ a ko o fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye a ko fɛn min ye école maîtres tun bɛ kɛlɛ la waati min na jamana tun ye maa dɔw ta n'o ye enseignant volontaires ye sɛbɛnnikɛla ko olu ka volontaires o baara bɛɛ lajɛlen de kɛra minisiriso in fɛ gouvernement o ye ni dɔ y'a bila dɔ b'a ta o dossier dalen bɛ Musa ma se ka foyi ɲɛnabɔ o la an bɛ don min na ko bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye centre de médecine kura min n'o kan ka jɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o baara fana dɛsɛlen bɛ ka kɛ sabula maa minnu fana bɛ yen n'olu b'o baara la kalo 15 olu tɛ ka sara n'o tɛmɛna ka bɔ yen jamana kan ka subvention min di fédération ma entraîneur ka sara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ basketball football a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin subvention bɛɛ lajɛlen balannen bɛ wari tɛ ka sɔrɔ ka di sabula ministre yɛrɛ dan b'a bɛɛ kan
denmuso ka wari sɛgɛn wari kɔnɔ o kan ka d'u ma. O ma sɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ service national des jeunes a ko n'i y'o ta k'o lajɛ o deuxième contingent olu fɛnɛ ka wuli ka jɔ n'u ka baaraw kun kan ka kɛ sabula jamana y'a laɲini k'a fɔ service national des jeunes ka sigi Musa dɛsɛlen bɛ ni k'o ɲɛnabɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min y'an ka stadiw ye minnu bɛ yen n'olu kun kan ka lakuraya sabu stade caman bɛ yen minnu tiɲɛnen dɔ bi n'i y'a ye i bi ɲugun a la a ko Musa kɔni a nalen kun ye Selima yala dɔ k'olu stadiw kɔnɔ nka foyi den ma se ka kɛ sabula wariko yɛrɛ ɲɛ tunnen bɛ Musa yɛrɛ fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko hôtel des sports a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o wulikajɔw n'o baaraw kun laɲinina jamana gouvernement fɛ nin bɛɛ lajɛlen balannen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Musa ma fura sɔrɔ nin ji la nka a bɛ min de la o ye yɛrɛ jira ye ani tɔgɔ duman ɲinini k'a sɔrɔ a bɛ ka jamana janfa a bɛ ka jamana wari kɛ yɛrɛsagokɛ ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi gouvernement kura min n'o kun bɔlen bɛ siga foyi t'a la maa fɔlɔ min bɛ gɛn ka wuli so a nɔfɛ nin minisiri in don n'o ye jamana janfabaa ye Musa Aga Atayɛri kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ Zenith Bale kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sodou ne bɛ n tigɛ don a don le pouce bolokɔnikunba Fasiriba n'o ye Yamadu Fasiriba Jean Sodou a ko an ka taa politique kɛnɛ kan mun bɛ yen a ko Rassemblement pour le Mali Ibrahim Boubacar Keita ale tiɲɛ ta baw a ko min ye Boubacar Ture ta Jean Sodou e ko parti a tɛ sɔn ka girinya a kan mɔ de Fasiriba ko nka Ala doni man girin a ko Ala mana ko min latigɛ jɔnni ye Jean Sodou i tɛ sa abada n'i m'a ye a ko maa kun tɛ da ka miiri waati tɛmɛn'o la ni ka yira k'a fɔ Rassemblement pour le Mali n'o ye RPM ye k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛna ta ka di Boubacar Ture ta ma nka Ala filɛ ne k'a kɛ Ala ma kɛ waati jan Fasiriba ko a ko an kɔrɔ yanni IBK ka fanga bɛ dafiri fanga min tun bɛ RPM na o dogolen tɛ diɲɛ maa la min ye Ibrahim Boubacar Keita ale de ta y'a ka parti ye hali ni ani maa caman jɛra ni ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ nka ale de sago b'a la a dɔngɔ bɛ a la a ko n'i y'a lajɛ a ka dukɔnɔdenw Jean Sodou olu de kɔni dɔngɔ fana bɛ a la maaw yɛrɛ kun kɛn bɛ ka jateminɛ dɔ kɛ RPM ko kan ni IBK tɛ diɲɛ ma don o don a denkɛ Karimu Keita o bɛ sɔn ka nɔrɔ bila Fasiriba ko maaw b'u ta la Ala b'a ta la Fasiriba ko min kɔni IBK ka fanga dafirilen min ye RPM cɛba caman bɛ yen Jean Sodou olu kɔni y'u yɔlɔ ni ka taa tɔn wɛrɛ la min ye parti ye a bɛ ka fɛgɛnya Fasiriba ko o n'a ta o ta maa min kɔni ye parti président ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale tɛna bolo jigin n'o ye Boubacar Ture ta ye Fasiriba ko i kɛra Ture ta fɛ i ma kɛ Ture ta fɛ a ko Ture ta ye maa ye maa min tɛ janfa maa ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Boubacar Ture ta Jean Sodou ko nin ye kunnawolo belebeleba de ka ɲɛsin a ma sabu maa tan kun bɛ ni baara min cɛ Jean Sodou ni Ala y'o n'a minɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a d'i ma k'o ye kunnawolo ye a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita a bɛ Musa Timini ta tuma min na ka kɛ bulonba ɲɛmaa ye a ko don kama k'a ye fili belebeleba kɛ n'i ye Ture ta lajɛ si mun b'a la dɔnniya mun bɛ a la parti yɛrɛ kɔnɔ a ye baara min boloda maa b'i kɔ dɔ la ni ka taa Temeli ta wa o ko in kama Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ gɛlɛya o gɛlɛya ye RPM sɔrɔ a ko cɛ nɔ tɛ muso tɛ min ye RPM yɛrɛ cɛkɔrɔba ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye sabu a y'a bolo jigin gɛlɛya fɛn fɛn bɛ RPM kɔnɔ ni 100% don 90% IBK ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ mun na IBK ye dɔ kusa ni dɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu ye parti tiɲɛ tabaw ye maa minnu ye guloki bɔ ka da kabini parti a bange waati Jean Sodou ni k'olu ka bolo kɔfɛ fɛn ye a ko min kɔni Ibrahim Boubacar Keita o y'ale ka hakilinaw ye a ko n'i y'a denkɛ lajɛ min ka di o de bɛ kɛ parti kɔnɔna la a baara ta min ye Boubacar Ture ta ye Jean Sodou o tɛ ɲininka ka hakilinaw la min ye Ture ta ye a ka ca Ala fɛ ale mana fɛn mun fɔ Jean Sodou sabu ani cɛkɔrɔba jɛra ni ka parti baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka o n'a ta o ta pan bɛ kɛ a kunna a ko n'i ye ko taabolo lajɛ hali bi min ye Sumaworo Bube Mayiga ale ka gɛn ni ka bɔ a sigiyɔrɔ la Jean Sodou min ye Boubacar Ture ta k'a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Ture ta bɛ se ka min ye Sumaworo Bube Mayiga o bɛ se ka bɔ a jɔyɔrɔ la cogo min na ni k'o di ale ma Ture ta ye k'a ye ko bɛɛ kɛ a bɛ se ka kɛ premier ministre a y'a da tulu la k'a da jama la a ma se ka k'a ye Ala de m'a latigɛ a ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a ko o tuma k'ale ma da Ture ta la Jean Sodou min ye jamana premier ministre ye ko baara giriman belebeleba don ale bɛ danna ta ka da maa kan maa min bɛ se a kɔrɔ a ko k'ale bɛ Ture ta dɔn Ture ta b'ale dɔn a tɛna jɛ abada ni ka ɲɛmaya ta ka di Ture ta ma o kuma in kɔni dɔnni Ture ta fɛ Jean Sodou k'o kɛra gɛlɛyaba ye Ture ta ni IBK ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye député kalafili mun kɛra n'o nana ni fanga yɛrɛ dafirilen ye min kɔni cɛkɔrɔba ye k'ale de nana ni o baara jugu ye a ko n'i y'a lajɛ Ture ta sennobaliya baaraw la o kɛra sababu ye ni k'a kisi kaso la don ma a ko an bɛ don min na ko bi IBK ka fanga bɛ dafiri don min na ni Ture ta tun bɛ poste dɔ la ko sisan tun b'a sɔrɔ a fana bɛ kaso la o tuma fɛn dɔ bɛ yen a ka jugu kɛ nka a bɛ maa kisi fɛn dɔ ma dɛ sɔgɔsɔgɔla bunɛ tɛ koyi n'i m'a tu i b'a kunu
dɔw bɛ hali bi dɔw ye dɔɔnin kɛ ka bɔ ale yɛrɛ kɔni ma wele mun mɛn ale kisira wajabajeli pewu waridunko kuma ŋanamu kuma o t'a kɔ nin si t'a nɔfɛ Seydou Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Bokari Ture ta Seydou ko ni kɔni kunna wolobeleba de ye sabu ale kɔni bɛ munumunu salo la jamanadenw ye min ye hali bi a ye danna a ye tigɛ k'a fɔ RPM Ibrahima Bokari Keita taara nka RPM ma ban min ye RPM maa kelen ko tɛ jamajɛ ko don an na ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye nin kura ye k'a fiyɛ RPM na tiɲɛ don maa kologirin caman taara nka k'u bɛ k'a ɲini tuguni maa kologirin caman fana bɛ u kana tɔn in kɔnɔna la sabu n'i ye tɔn in ka baara lajɛ waati tɛmɛn'o la Seydou k'a tɛna se ka tunu nin tɔgɔ in na min ye Bokari Ture ta a ko doni mun don ko ala doni don ko a man girin k'ale kɔni bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka RPM segin a ka minɛn kɔrɔlen kɔnɔ ala k'a dɛmɛ danaya ɲɛta ani bonya k'a se b'a ye a hakilina b'a la wa k'a y'a baara daminɛ ala k'a dɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pouce kɔnɔ a ka bi bɔli don an ka taa tezara dɔ min o bɛ bɛn Jɛka pip Seydou n balan tɔgɔ bɛ di Jabate ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min b'a la busol Fasiriba n'o ye Yakuba Danbele nin y'a ka sɛbɛn ye Yakuba ko ni ko min kɛcogo man ɲa o fɔcogo ti ɲɛ a ko fɛn min ye Mohamed Saliya Ture minisiri min n'a bilalen bɛ denmisɛnw ka baara ko kunna ani baara kalan kunna Mohamed Saliya Ture ko barikɔlangolo kolonkolonka de don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin furankɛnin ye don min a bɛ ta ka bila minisiriya la a tacogo ko tɛ nka denmisɛn biɲɛkɛnɛ don min n'a cɛsirilen kun don o tuma a taara ka bila jɔyɔrɔ min na denmisɛnw kɔni nisɔndiyara k'o sababuya kɛ an b'a ɲini sanga ni waati k'a fɔ jɔyɔrɔ ka di denmisɛnw ma sɛbɛnnikɛla ko ni jɔyɔrɔ taara ka di denmisɛn dɔ ma an t'a ɲini k'a fɔ denmisɛn ka kan ka maa ye diyagoya la ni denmisɛn don kaban an bɛ wasa sɛbɛnnikɛla ko Mohamed Saliya Ture a tali ka bila ministère de l'emploi kunna formation professionnelle sɛbɛnnikɛla ko denmisɛn caman nisɔndiyara sabula kuma min b'a da ani poyi min n'a b'o kala bɛɛ kɔni y'a miiri k'a fɔ a kɔnɔnajɛyalen don kow bɛna kɛ sababaya bolo sɛbɛnnikɛla ko nka baara ni kuma tɛ kelen ye Mohamed Saliya a ko kalo 6 saralen kɔfɛ fɛn min ye tiɲɛ o nana bange canjara a dɛsɛra fo ka taa fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko denmisɛnw ka baara ko don o don dɔ de bɛ fara baara ntanya kan don o don denmisɛnw jigi de bɛ latigɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi bamanankan dɔ bɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko kɔɔri kala de ka jigi fini ma an yɛrɛ ka denmisɛn dɔ min n'a talen filɛ k'a ka denmisɛn ka baara ko ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ale de kɛlen bɛ sababu ye ni ka ko bɛɛ lajɛlen sosoro sabula a tɛ se taafan tɛ nafan tɛ a ko telelabɔw fɛn min ye Facebook labɔ ani kuma misɛn ye o dɔrɔn de b'a nɔfɛ fɛn min ye popapo ani publicité gansan de b'a nɔfɛ n'o tɛ k'a fɔ a nafara dama i bɛ se k'i bolo sin fɛn dɔ la k'a fɔ ye jaabi ye min ye résultat ye k'a y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni tɛ o dɔn an bɛ don min na ko bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ministère so min dun dir'a ma ministère belebeleba dɔ don sabula fɛn min ye ministère so in ye a nafa ka bon kosɛbɛ jamana ka ɲɛtaa la yala Mohamed Saliya Ture hakilina de b'a jɛ wa wala mun de kɛlen bɛ k'a senw ziri sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali kɔni tɔmi bɛ n'o tɛ denmisɛn min don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a galabu ka kɛnɛ a ko fɛn min ye kuma ɲuman o b'a kɔnɔ a nisɔn ka di sɛbɛnnikɛla ko yala o dɔrɔn b'a bɔ wa sɛbɛnnikɛla ko o ɲininkali tɔmi bɛ an bɛ don min na ko bi denmisɛnw kɔni kɛlen bɛ ka kulekan bɔ sabula fɛn min ye baara kelen a bi Mohamed Saliya nana minisiriya la a ma se ka maa kelen don baara la sɛbɛnnikɛla ko denmisɛnw kɔni u jigi d'a mɛn fɛn min kan bi o ye sɔrɔsiya gardiya ozofɛrɛya n'o kɔni ngɔnguru fɔra a ko fɛn min ye an ka jamana diplôme tigiw chômeurs olu de bɛ taa kɛ ni ka concours yɛrɛ a dossier déposé ara fa tewu wa fɛn min ye o taa ni ka segu ye an mago bɛ maa 1000 na maa 20 taara dossier bila o laban ye mun ye jigilatigɛ tɛ wa sɛbɛnnikɛla ko denmisɛnninw jigilatigɛlen bɛɛ bi u kɔnɔ galen bɛɛ bi k'a sɔrɔ cɛmancɛla fanga in de kun kan ka kɛ sababu ye Mohamed Saliya Ture a ka nabolo kuraw jira a ka baara kuraw nu don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cɛmancɛla fanga a ko kunfilenna minnu dira a kɔnɔ ani sira minnu dira da de yɛlɛlen bɛ maa o maa bɛ yen n'i bɛ se ka ko dilan n'i bɛ se ko la i k'o wuli ka jɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko nka fɛn min y'an dɔɔnin ye Mohamed Saliya a dɛsɛlen bɛ fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula fɛn min kɔni ye taa ni ka segin ani kuma misɛn o de ka ca nka wale kɔni tugulen t'a la min bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw hakili sigi an bɛ don min na ko bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ye bɔli dɔ kɛ ka kuma fɛn min ye sɔngɔfɛnw piriko kan sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ o y'a ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen
ale lanɔgɔ sabula min t'a ka sira ye a y'i da don de la ale tɛ dun ka fa minisiri ye o ale ko ye baara ko minisiri de minisiri min bɛ jagoko kunna o t'ale ye o tuma mun b'ale da don sɔngɔfɛnw u gɛlɛyali n'o piriko la ka taa kuma fɔ kuma min bi consommateurs dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a ye kuma minnu fana fɔ an bɛ don min na ko bi a y'i yɛrɛ kɛ ministre de la finance ye ka kuma caman fɔ hali n'a y'a sɔrɔ porte parole du gouvernement don sɛbɛnnikɛla ko n'i bɛ furani daminɛ i b'a daminɛ nɛgɛkɔrɔla de la o tuma kuma min dilen b'a ma kana k'a kɔnɔ k'a fɔ a bɛ se ka t'i dogo porte parole ya in kɔfɛ ka fɛn min ye denmisɛnw ka baara ko n'u ka baara kala ni k'o bila bolo kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ye yaala minnu kɛ dɔwɛrɛ tɛ baarakɔrɔ kɛlen minnu bɛ a taara gɔngɔn de b'olu la koyi n'o tɛ a y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ min tora ye o de ye ka hakilina kuraw ta ni ka cɛsiri kɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye denmisɛnw ka chômage ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'a t'a ɲɛdɔn a ka maaw ɲini ka fara la minnu bɛ se k'a bilasira minnu bɛ se k'a don sara la n'o tɛ jamana in n'i y'a ta k'a lajɛ walasa a ka sara sɔrɔ ka ɲɛtaa sabati fɛn min ye hakilina kuraw ye a mago b'o de la sabula fɛn min ye denmisɛnw ka baarako ye u mago tɛ bi k'a f'u ka sigi bureau kɔnɔ wala u ka taa fɛn na sabula hali katakatanin boli n'i y'a concours bila sisan denmisɛnninw diplôme tigiw maîtrise ani master tigiw bɛ taa kɛ ka yiriba o tuma denmisɛnw y'a faamu sa u sensibilisera k'a fɔ baara bɛɛ tɛ bureau kɔnɔna ye nka ni fɛn de k'u bila la u b'a kɛ cogo di ale de m'a fɔ Daka kunkan ko Segu ni janfa o digɛra Segukaw la dɛ o ye kuma wɛrɛ o ye denmisɛnninya kumaw ye o a filila kuma na denmisɛnninya la an ka tɛmɛ o kan nka a taara ka bila ministre baara min na a ye mun de labɛn a ye mun de kɛ denmisɛnw ye c'est ça la question a ɲɛ tɛ foyi la fɔlɔ fo n'a dogolen kɛra dɛ fɛn dogota tɛ n'a kɛlen kɛra k'a kɛ fo n'a dogolen kɛra wala n'a y'a ju minɛ n'a ma poyi ka bɔ ji la fɔlɔ fo n'a kɛra o ye n'a daminɛna dɔrɔn an bɛ bɔ a kalama n'o tɛ n dɔgɔnin a ko ka di n ye dɛ nka jamanajɔ la résultat de ti pas de résultat pas de résultat a filɛ dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ la boussole kɔnɔ a ka bi boli la jeune Seydou an ta o laban ye boli ye siga t'a la ne bɛ n tigɛ don ko kura soir de Bamako fasiriba n'o ye badabada Laya Jara a ko Mali dugukolo ko jeune Seydou a kuma tɛ fɔ ka ban a ko Mali ministre jeune Seydou n'o ye Jɔnkɛ Jara ye siga tɛ min na a kɛn bɛ ka se ka sariya kura ta a ko fɛn min ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ jeune Seydou malidenw bɛ n'u sigi o ka cɛmancɛ fanga kɔnɔna la ko a ko min ye Jɔnkɛ Jara ye jeune Seydou n'i y'a lajɛ Mali dugukolo ko bɛ ale de bolo a na kɛ danaya mun tara k'a da kan jeune Seydou k'a bɛ fɛ ka nɔbila kɛ a ko ale tɛmɛnen kɔfɛ jeune Seydou ko ale ka tɛmɛ ni waati kɔnɔna la k'a bɛ da tariki la Mali kɔnɔ sabu ko ale y'i sigi ka jateminɛ kɛ min ye tribunal kɛlɛjugu minnu bɛ yen jeune Seydou ko kɛlɛ mun ka jugu n'a bɛɛ kiiri mun ka jugu ni kiiri bɛɛ tribunal la dɛ k'o ye dugukolo ko di fasiriba ko jeune Seydou n'i ye Mali lajɛ jeune Seydou tile tɛ bɔ ka tile bi abada ni maaw ma ɲɔgɔn wele polisiso gendarmerie walima min ye tribunal ye dugukolo ko kiiriw de bɛ sen na waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko k'a da mun de kan mun de bɛ Mali dugukolo ko la jɔn ni jɔn de da bɛ Mali dugukolo ko la jeune Seydou a kan bɛ ka tɔgɔfɔli kɛ gouverneur préfet sous-préfet maire jeune Seydou ko ninnu de da bɛ Mali dugukolo ko la o kuma k'ale kɔni ye tɛgɛ nɔ bila kɛ ni ka lettre dɔ ta ni k'o da a baarakɛɲɔgɔn dɔ ma n'o ye administration territoriale ye jeune Seydou min kɔni ye maire ni sous-préfet ye olu bɛ maa mun ka dangana kɔnɔ ka taa bila gouverneur la jeune Seydou ko sariya min tan bɛ a bolo dugukolo ko baara o baara Bamako n'a lamini na a tɛ ku maire la bilen k'i bɛ dugukolo di maa ma a tɛ ku sous-préfet la k'i bɛ dugukolo di maa ma a tɛ ku préfet la a tɛ ku gouverneur la ko gouvernement de bɛ dugukolo di désormais nin tɛ chance sɔrɔ dɛ an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan ko cogo di nin tɛ san sɔrɔ segi kuma in ka dɛ jeune Seydou Jɔnkɛ Jara ko ministre ko dugukolo ko ministre a n'a jɛɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen ni gouverneur ni préfet ni sous-préfet b'o ka bila kɔnɔ gouverneur ale ni maire sous-préfet o bɛ min ka bila n'o ye administration territoriale maire ka lettre ci o ma k'a tɛ fɛ abada gouverneur kelen ka dugukolo kelen di sous-préfet k'a di préfet k'a di ka taa bila maire la k'a tɛ fɛ k'a ye a tɛ fɛ k'a mɛn munna ni sariya bɛ ta avril kalo o tile 30 ko kɛlɛ cayara ni kɛlɛ cayara a b'a ɲɛnabɔ kɛ nka k'u se bɔ a la o tuma jɔn de bɛ na di nin tɛ taa ko gouvernement de b'a di yan nin tɛ taa ɲɛfɛ sa nin tɛ taa ɲɛfɛ ko gouvernement de b'a di wa ale yɛrɛ de bɛna di yan ale walima administration territoriale walima ministère du domaine o tuma ale de ta ye an ka commune yɔrɔ n ko nin tɛ taa ɲɛfɛ ale ma Mali code des collectivités a ma kalan ka gouverneur sen bɔ dugukolo la Mali sariyaw code des collectivités la loi domaniale et foncière ale m'u kalan wa n ko nin tɛ taa ɲɛfɛ sa
Jansedu ne min ye Laya Jara ye a ko o kuma ko Jɔnkɛ Jara ka ni sariya in talen k'a ko n'i y'a lajɛ nafoloba de bɛ sɔrɔ Mali dugukolo ko la agence immobilière dɔw bɛ olu ka baara ye dugukolo ko ye Jansedu k'u tɛ baara kɛ jɛlenya kɔnɔna la maa dɔw bɛ n'o ye intermédiaires ye commissaires k'olu fana tɛ baara wɛrɛ dɔn ni dugukolo ko tɛ Jansedu u bɛ taa maaw bolo tunami ka d'u kɔ ni ka nafolomuguba minɛ ka sɔrɔ min tɛ dugukolo wari ye a ko maa min bɛ balo dugukolo kelen na Mali kɔnɔ k'o de dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ dugukolo k'a kuma cayara ni ka dugukolo ko k'a jɛ k'a bɔ business ya la o kuma ko business min bɛ dugukolo nɔfɛ k'ale de bɛ fɛ k'o kuma ban Mali kɔnɔ Fasiriba ko Jɔnkɛ Jara o kuma a tɛ fɛn mun sidɔn a kan bɛ k'i yɛrɛ bila a la min ye dugukolo ko ye ka maires ni gouverneurs sen bɔ a la o kuma ko ministre jumɛn de bɛ n'i disi da dugukolo ko la a tɛ se a bɛ ɲami ye de ni yɛrɛ kuma man ɲi ka bɔ da maires bɛ min dɔw ka sigida la ale ministre tɔ b'o dɔn wa décentralisation ye pouvoir mun di maire ma o kɔlɔkɔlɔ ko don walima décentralisation bɛ segin a kɔ o ye kɔlɔkɔlɔ ko ya Jɔnkɛ in kɔni a bɛna a ka ko don a ya jamana maire y'a ka commune président di n'i ye décentralisation texte lajɛ maire ye a ka commune président communal de ne ko Jɔnkɛ jɔn bɛ k'a conseiller ba min tun ye mansi wuli yenfɛla kama zone aéroportuaire kama a dɛsɛr'u la o a sira bɛɛ jɔlen tɛ an ye sira jɔ a ye nɛgɛ kan a tɛ t'o dégager fɔlɔ a ka maires to yen k'u ka baara kɛ a k'u to yen dɛ n'a ma maires ni gouverneurs to yen a k'u to yen Jansedu bɛɛ n'i ka baara don jamana kɔnɔ dugukolo ko ka bila ministère 2 kan Mali bɛ jɔ cogo di Bacili y'a tenté a labanna ɲuman na a ka fɛn tɛ o Bacili yɛrɛ ka bureau ma kɛ agence immobilière ya ni kɔni n'i ye fɛn minnu y'a sidɔn biɲɛkala ɲinina sen bɛ biɲɛkala kan o b'i ye wa miɲɛ de b'a la dugukolo ko miɲɛ de wulilen don ni maa min nana o b'i ka kɔnɔta fɔ dugukolo ko la dugukolo ko nege de b'a la hectare tigɛ k'o kɛ titre foncier k'o labɛn ka kɛnɛ bila a sidɔnnen don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ badabada Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Bɔ Jabate maa ka kɔmɔsuruku welele o de b'i ka karafi ye ni tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin fɛn min ye Siguba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Siguba ko fɛn min ye coronavirus a selen bɛ degré min na a ko a sera siranyɔrɔ la a ko kununko i kɔrɔ maa 400 maa 13 tile kelen a yer'o de la Bamakɔ yan 413 cas ni tile farimaba in kɔrɔ awɔ o tuma e kɔnɔ ko tile bɛ coronavirus fa a tuma min fɔra ɲinɛ n'o kɔ jumɛn ko virus tɛ se ka vie au-dessus de 35 degrés galon don an bɛ 45 na bi an bɛ 46 yɛrɛ la galon don virus bɛ vie au-dessus de 100 degrés ne de bɛ k'a f'i ye a tɛna kɛ sida kumaw ye n'i y'a bɔ k'a bila fiɲɛ na a tɛ vie mais n'a b'i golo la ne b'a yɛlɛma i golo la a bɛ vie wa a tɛ vie e ko ten virus bɛ vie dɛ kabini vaccin nana 400 cas vaccin de a ko in bɛ ka yɛlɛnɛ o de y'a juguya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana premier ministre yɛrɛ Moktar Wane a kun kan ka wuli bi ka taa Sikasokaw fɛ yen nka Moktar Wane y'a ka taali dabila sabula a ko coronavirus nin kibaruya jugu min bɔra ka bin a ɲɛ ka ɲini sabula coronavirus ma deli ka tile kelen kɔnɔ maa 400 maa 13 k'o minɛ Mali la a ko nin ye siranko ye sɛbɛnnikɛla ko Moktar Wane yɛrɛ ko a bɛna kɛnɛya tigilamɔgɔw ani fɛn min ye jamana faama tɔw fara ɲɔgɔn kan ko in yɛrɛ ɲɛ bɛ se ka ɲini cogoya min na a ko fɛn min ye a ka taama in ye a tun bɛna taa kɛ Sikasokaw fɛ yen kɔɔri sɔngɔ kura min bɔra n'o ye dɔrɔmɛ 50 ani 6 ye k'a fɔ kɔɔri bɛna feere o la a ko a tun bɛna taa ka n'o de ɲɛfɔ sɛnɛkɛlaw ye engrais fana o bɔrɔ bi di 2000 ni 200 mugan di yɛlɛ a kan kɔpɔrɔti yɛlɛ a kan sɛbɛnnikɛla ko a tun bɛ t'o kibaruya de fɔ Sikasokaw ye nka taali ma bɔ dɛ sabula coronavirus kibaruya jugu min bɔra ka bin Moktar Wane ko an bɛ don minɛ ko bi n'i y'a mɛn tubabukan na urgence sanitaire o de don o tuma wulikajɔ ka kɛ joona a ɲɛ ka ɲini fɛn min ye jamana faamaw ye u ye min laɲini an ka masques don e m'a ye n sɔrɔla ka don ni masque kura y'i kan wa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye furanjɛw ye an k'o bila ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ don bolo ka dabila an k'an tɛgɛw ko k'u jɛ sanga ni waati gɛrɛɲɔgɔnnaw ka dabila o de bɛ se ka kɛ sababu ye ni k'an kisi gɛrɛɲɔgɔnnaw awɔ i ni maa gansanw gɛrɛɲɔgɔnna ka dabila nk'i ka denbaya kɔnɔ o tɛ se ka dabila o tɛ se ka dabila dɛ maa ni furumuso i bɛ se ka gɛrɛɲɔgɔnna dabila ne m'o f'i ye o k'i ka denbaya i ka denbaya muso 3 4 bɛ maa min bolo a ka dɔ bɔ yala la a ka dɔ bɔ yala la maa nasɔngɔ tɛ ɲini wa o bɛ ɲini ni sigi tɛ maa min sɔn yala bɛ yala i bɛ taa nasɔngɔ ɲini sira a tɛ f'o ma ko yala o ni nasɔngɔ sɔrɔla yala wɛrɛ min bɛ kɛ o de ye yala ye yala de bɛ wulubɔ kolo kan tuguni yala de bɛ wulubɔ awɔ a to an ka yala dɔɔni kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli la Jansedu ne bɛ n tigɛ don waati juma sera koyi
o fana cɛ erisira waati kunna dɛ erisira an ka taa juma la erisira an ka taa juma la wajabate sani an ka taa juma na radio jɛka fɔ an nisɔn man di sabula fɛn min ye radio jɛka fɔ kanubaw ye an ka kulobu an'an kanuba bɛrɛ ala ye maa naani bɛɛ lajɛlen de bɔ sana bi sɔgɔmada in na sigei fɛn min ye an balimamuso ye n'o ye Nana Jakite groupe jɛka fɔ fɛn min ye a kanubaw n'a sympathisant Pascal ni Ami ka groupe a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Nana Jakite ale kɔni ala y'a ka kalifa minɛ a la a ka suturaliw o bɛɛ lajɛlen bilalen don ni juma jiginna sisan an bɛ dugawu don kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye o cogoya kelen na fɛn min ye radio jɛka fɔ kanuba belebele ne yɛrɛ kanuba ba n'o ye Denba Keita ye jɛka fɔ baarakɛla kelen o kelen a bɛ k'i kelen de kɔnɔ ko Denba bɛ kelen de fɛ a bɛ bɛɛ wele Denba Keita ala y'a ka kalifa minɛ a la a ka dɔgɔla ye Denba Keita farigan kun b'a la Denba yɛrɛ a kun tɛ taa yɔrɔ la n'i y'a kumakan mɛn radio la n'aw ye téléphone nabila a bɛ weleli kɛ ni ka foli kɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ a ka kɛnɛ a dafalen don nka Denba kɔni a kun sigilen don a tɛ taa yɔrɔ la nka diɲɛ don o don sanga ni waati maa o maa ye émission kɛ ka jigin Denba b'i wele n'a bɛ baro kɛ a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛ kelen dɔrɔn de fɛ jɛkafɔ la wa a bɛ weleli kɛ jɛkafɔ la cogo min na a bɛ weleli kɛ radio wɛrɛ la n b'a kunnafoni mɛn radio wɛrɛ la ala ye Denba minɛ na fɛn min ye sura ye ala y'a ka kalifa minɛ a la ni ala n'a kɛra jɛnana ye a ka janaja a bɛɛ lajɛlen bi kɛ bi ni jumaseliw banna a bɛ kɛ a fa ka so o bɛ Titibugu la radio manca yɛrɛ masuruna la n'i ye ɲininkali kɛ Keita la Duba o tuma fɛn min ye jama ye i bɛ jama sɔrɔ yen an bɛ dugawu don kɛ ka Denba Keita ka fara Nana Jakite kan a n'an kanu b'a fɛn o fɛn ani silamɛsu fɛn o fɛn n'u taar'u da ala k'a bɛɛ lajɛlen hinɛ ala k'u sara kɛ alijinɛ ye bi taa an b'a bila yan waati sera sani an k'an kɔ don wajabate an n'a da alisilamɛw tulo kan k'a fɔ fɛn min ye nɛgɛlakaw ye anw nɛgɛlakaw an ka misiriko o tuma a ma sɔrɔ o o mɛna